Nous remercions le Seigneur pour tous ses bienfaits. Et je pense que nous avons passé une bonne semaine. Le Seigneur nous a fortifiés, nous a encouragés et nous donne aujourd'hui l'occasion d'être ensemble pour partager sa parole. Ma prière est qu'il nous accompagne et qu'il nous aide à mieux le comprendre pour pouvoir mieux le servir. Aujourd'hui, nous allons faire notre réflexion dans 2 Rois, chapitre 5. Les versets 1 à 4, 8 à 11, 14 à 15. Prions. Te rendons grâce, Seigneur, pour le fait que tu nous as accompagnés tout au long de la semaine. Et nous te disons merci pour cette occasion que tu nous donnes d'être ensemble. Aussi de méditer ta parole pour mieux te comprendre afin de mieux te servir. Sois avec chacun, accompagne-nous et donne-nous de bonnes réflexions et aide-nous surtout dans l'application de ce que nous allons tirer comme leçon dans la méditation d'aujourd'hui. Béni sois-tu au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Donc, je disais que nous allons faire notre méditation d'aujourd'hui dans 2 Rois chapitre 5. Mais d'ici là, si ceux qui m'ont suivi le dimanche passé, donnant la longueur de Goliath, j'ai parlé de 6 mètres. Cela est une erreur. C'est 6 coudées. Et cela nous donne 3 mètres. Donc prenez la moitié de 6, ça fait 3. Mais cela n'annule en rien le fait que c'était un grand homme. Fort et robuste. Et David n'était rien à ses yeux. En revenant donc à notre texte, 2 Rois 5, verset 1 à 4. Naaman, chef de l'armée du roi de Syrie, jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération, car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Mais cet homme fort et vaillant était lépreux. Or les Syriens étaient sortis par troupes et ils avaient emmené captive une petite fille du pays d'Israël qui était au service de la femme de Naaman. Et elle dit à sa maîtresse, « Oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, le prophète le guérirait de sa lèpre. » Naaman alla dire à son maître, « La jeune fille du pays d'Israël a parlé de telle et telle manière. » tunye mogobaye masake ka du kono akotunga di amakaye katuguni matigi sedi sirima alebolo je farima jagalen tundo nka kuna tumbala wati dola sirika utara kelela uye denindo mine Israel bonson ka jamana la okera nama muso ka barakelai dondola ayafo amamuso yeko ninne matigi tumbe Samari kira yorola atuna akakuna keneya namatara o kibaro fo akuntigi ye ko Israël bonson demoso ye ni fo. Les versets 8 à 11. Verset segi kaseta ani Clément. Lorsqu'Élisée, l'homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements
il envoya dire au roi, « Pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Laisse-le venir à moi, et il saura qu'il y a un prophète en Israël. » Naaman vint avec ses chevaux et son char, et il s'arrêta à la porte de la maison d'Élisée. Élisée lui fit diriger par un messager, « Va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain. Ta chair deviendra saine et tu seras pur. » Naaman fut irrité et il s'en alla en disant, « Voici, je me disais, il sortira vers moi, il se présentera lui-même, il invoquera le nom de l'Éternel son Dieu, il agitera sa main sur la place et guérira le lépreux. » Alaka che Élisée y'a mɛn ko Israël bɔnsɔn ka masakɛ y'a ka finiw fara tuma min na a ye ci bila k'a fɔ masakɛ ye ko mun kosɔn i ye i ka finiw fara i ka nama bila ka na ne fɛ yan a n'a dɔn ko kira bɛ Israël la o tuma la nama ni a ka sow ni a ka wotorow sera Élisée ka soda la k'u jɔ Élisée ye ciden bila ka taa a fɔ nama ye ko i ka taa i ko Jourdain baji la siɲɛ 7 i fari na kɛnɛya i na saniya nka nama diminen y'a kɔ don ka taa k'a fɔ ko ne tun bɛ miiri ko kira yɛrɛ na bɔ ka ne kunbɛn ka i jɔ ne ɲɛkɔrɔ ka matigi a ka Ala deli ka a bolo fini fana bana yɔrɔ kunna ka ne ka kunna kɛnɛya. Les versets 14 et 15. Verset 14 ani 15. Il descendit alors et se plongea 7 fois dans le Jourdain, selon la parole de l'homme de Dieu, et sa chair redevint comme la chair d'un jeune enfant, et il fut pur. Naaman retourna vers l'homme de Dieu avec toute sa suite. Lorsqu'il fut arrivé, il se présenta devant lui et dit, « Voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur toute la terre, si ce n'est en Israël. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. » Otmala atara Jourdain badala ka I tunu ji jukro siɲɛ 7 ka kɛɲɛ ni Ala ka cɛ ka kuma fɔlen ye a farisogo kɛra I ko denmisɛnnin farisogo a kɛnɛyara o yɔrɔnin bɛɛ ani a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ seginna Ala ka cɛ yɔrɔ la a selen ye a y'i jɔ Élisée ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a ye ko ne y'a dɔn sisan ko Ala wɛrɛ si tɛ dugukolo yɔrɔ si la ni Israël ka Ala tɛ ayiwa sisan I ka bonyafɛnw minɛ I ka baaraden bolo. Nous lisons une histoire assez intéressante dans ce texte Nin ye ko kelen nafama ye nin yɔrɔ la qui nous permet de dire min kalali bɛ a to an ka nin fɔ l'Éternel est le seul vrai Dieu. ko matigi Ala ye Ala sɛbɛman lakika ye. C'est vrai que Dieu a créé l'humanité, Ɔwɔ Ala ye diɲɛ da il a créé l'homme à son image, a ye hadamaden da a yɛrɛ ja la il a créé le jardin d'Éden pour qu'il y soit, a ye e de nakɔ dilan walisa hadamaden dilanlen ka bila yen mais la désobéissance a fait en sorte qu'il en est sorti. nka kanbilali kɛla sababu ye hadamaden bɔla o nakɔtiw dilanlen kɔnɔ. Et avec cette relation brisée, ayiwa o jɛɲɔgɔnya min tun bɛ Ala ni hadamaden cɛ ni o tiɲɛna l'homme forçant et cherchant à rétablir la relation de par ses propres forces ani hadamaden y'a ɲini a cogo bɛɛ ni a fanga bɛɛ la walisa ka jɛɲɔgɔnya don ani Ala cɛ a fini par créer beaucoup de divinités, o laban nana taa wolo ayiwa Ala caman ani batofɛn wɛrɛw bilali la sen kan lesquelles ont, dans ses yeux et dans ses prières, pris la place de Dieu. o batofɛnw kɛra sababu ye ka Ala ɲɛnama nɔ ta hadamaden dusukun na. Le dimanche passé, Karido tɛmɛlen nous disions que Goliath avait foi en ses divinités. an y'a jira k'a fɔ Goliyati ka danaya tun bɛ a ka batofɛnw kan Et il a insulté l'Éternel. ani ka da o de kan a ye matigi Ala neni Donc pour lui, ale yɛrɛ fɛ ces divinités
pouvait lui accorder ce que l'Éternel ne pouvait pas faire ale ka pour bato fɛnw tun Israël. bɛ se ka se di ale ma ka tɛmɛ Israël ka ala kan. Mais la suite de l'histoire nous a montré que l'Éternel reste le vrai Dieu. Nka kow kun cira cogo min na o y'a jira n na k'a fɔ matigi ala o ye ala kelen pe ye min bɛ. Ici, nous avons une histoire qui commence dans la famille. Nin ye ko kelen ye min daminɛna du dɔ kɔnɔ. On a un homme du nom de Naaman, Cɛ dɔ bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Nama. chef de l'armée, Ale ye ayiwa kɛlɛkuntigi de ye. et qui a fait beaucoup de victoires Min ye se sɔrɔli son caman pays. kɛ ayiwa a ka jamana ye. et qui était renommé. Ani a tɔgɔ tun ka bon kosɛbɛ. Mais Naaman avait un problème. Nka gɛlɛya dɔ tun bɛ Nama kan. Comment résoudre ce problème? A bɛna o gɛlɛya furakɛ cogo di? La lèpre. Kunna. La Bible ne déduit pas tout ce que Naaman a fait pour sortir de cette situation. Ayiwa Nama tɛmɛna sira minnu bɛɛ fɛ walasa a ka kunna in ka ban Bibili ma o bɛɛ ɲɛfɔ an ye. Mais de par sa force et de par sa position plutôt, Ani ka kɛɲɛ ni Nama yɛrɛ jɔyɔrɔ ye. c'est sûr et certain qu'ils ont tout fait pour mettre fin à cette difficulté. Min jɛlen don o ye k'a fɔ Nama y'i seko bɛɛ kɛ walasa ka dan sigi a ka gɛlɛya in na. Mais il reste toujours lépreux. Nka a ma fura si sɔrɔ a tora a ka kunna bolo. Grand homme d'État, I m'a ye ni ɲɔgɔn fangatigiba mais lépreux. nka kunnatɔ. C'est ainsi qu'une jeune fille Ɔ o cogo de la denmusonin dɔ qui en réalité est israélite, min ye Israël den ye qui est servante dans sa maison. o ye ayiwa baarakɛla ye Nama ka du kɔnɔ. Elle ne ferme pas la bouche, O ma daje dɛ. elle approche la maîtresse A gɛrɛla a mamuso la pour lui dire, k'a fɔ a ye ko je connais un remède, quelqu'un qui peut guérir Naaman. ne bɛ fura dɔ dɔn mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ se ka Nama ka kunna kɛnɛya. En d'autres termes, ton mari a des problèmes. Fɔcogo wɛrɛ la a ko a mamuso ma gɛlɛya b'i cɛ kan. Je sais où trouver la solution. A fura bɛ yɔrɔ min na n bɛ o yɔrɔ dɔn. S'il peut partir à Samarie, Ni Nama bɛ sɔn ka taa Samari, s'il peut aller en Israël, n'a bɛ sɔn ka taa Israël, qu'ils ont combattu, u ye o min kɛlɛ, il peut avoir la solution à son problème. a bɛ se ka fura sɔrɔ a ka gɛlɛya la. Parce que là-bas, il y a un homme de Dieu Sabula Ala ka cɛ dɔ bɛ yen qui peut l'aider. min bɛ se ka a dɛmɛ. Mes chers amis, ça c'est une grande réflexion. N balima teriw nin ye a damana miiriliba de ye. Une fille qui arrive à comprendre que son Dieu est en mesure de résoudre n'importe quelle Ni situation. denmusonin min y'a faamu ani k'a dɔn ko ale ka Ala bɛ se ka gɛlɛyaw furakɛ. Elle ne regarde pas sa captivité comme un problème, A m'a yɛrɛ jate ko a kɛra denmusonin min minɛna ka na bila jɔnya mais laso kɔnɔ. profite de cette captivité pour faire comprendre ce qu'il y a de mieux et de bien en Israël. Hali k'a sɔrɔ a y'a dɔn k'a fɔ a tɛ a yɛrɛ taya la a y'i tɛ to o sawura kɔnɔ ani ka ɲuman ɲɛfɔ ayiwa masakɛ muso ye. Aujourd'hui, nous dirons, si nous nous mettons dans un contexte chrétien, Ayiwa bi an n'a fɔ ni an bɛ an ka bi kerecɛnya hukumu kɔnɔna na que dans une situation particulière, elle n'a pas caché sa foi. ko fɔ cogo wɛrɛ la ayiwa a ma a ka danaya dogo Et dɛ. elle a témoigné de sa foi. A ye a ka danaya seereya kɛ. Cette foi qui sauve, O danaya min bɛ kisili kɛ. cette foi qui guérit. O danaya min bɛ kɛnɛyali kɛ. Ceci m'amène à nous poser chacun et chacune une question. O de bɛ n bila ka an bɛɛ kelen kelen ɲininka. Dans votre environnement, E bɛ sigiɲɔgɔnya min na que ce soit au travail, a kɛra baara yɔrɔ ye que ce soit à la maison, a kɛra so kɔnɔna que ye ce soit dans le quartier, a kɛra sokala kɔnɔna dans le ye voisinage, i ni sigiɲɔgɔnw cɛ. qu'est-ce que tu racontes sur ton Dieu? E bɛ mun fɔ i ka Ala ko la Ou du moins dans ton comportement, wala e kɛcogo yɛrɛ la dans ta manière de faire, i taamacogo don o don dans ta gestion. i ka kow minɛcogo. Qu'est-ce que les gens peuvent lire comme comportement qui peut leur faire comprendre l'attitude de ton Dieu? Mɔgɔw bɛ mun ye e la ni o bɛ kɛ sababu ye u ka e ka Ala dɔn a i ka Ala cogo dɔn i Est-ce la. qu'à travers ce que tu fais, Yala i ka kɛtaw senfɛ on peut te suivre
et arriver jusqu'à Dieu. mɔgɔw bɛ se ka tugu i kɔ ka se fo Ala ma wa? Ou bien ton comportement et tes agissements éloignent plutôt les gens de Dieu. Wala e kɛcogo ani tamacogo bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw janya Ala la. La servante chez Naaman nous enseigne Ayiwa nin baarakɛla min tun bɛ Nama ka so o bɛ an kala dɛ. que même dans les difficultés, Hali gɛlɛyaw cɛma nous pouvons faire en sorte que d'autres profitent de ce qu'on a de bien en Dieu. o bɛ se ka kɛ sababu ye an ka cogo di mɔgɔ wɛrɛw ma walisa olu ka Ala ka ɲumanya kodɔn. Et quand Naaman a appris la nouvelle, Tuma min na ni Nama ye o kunnafoniya mɛn il n'hésite pas un instant. a ma siga hali siɲɛ kelen. Il va voir alors son roi, A taara a kuntigi bara lui raconte ce qui lui a été dit, ka denmusonin ka o kuma ɲɛfɔ a ye. et ce dernier va faire une lettre pour adresser au roi d'Israël, A kuntigi ye sɛbɛn ci ka lase Israɛl masakɛ ma afin que ce dernier puisse guérir la maladie. walisa Israɛl masakɛ ka se ka Nama ka kunna kɛnɛya. Là, il y a une déformation. Nin yɔrɔ in la jɛngɛni dɔ bɛ yen dɛ. La petite n'a pas parlé de roi, mais a parlé de l'homme de Dieu. Ayiwa bogotigini min dennin min bɛ Nama ka so o ma kuma masakɛ ko la nka a kumana Ala ka cɛ de ko la. Et la lettre va être écrite O donc sɛbɛn cira sans faire mention que je t'envoie un amant, envoie-le chez l'homme de Dieu afin qu'il soit guéri. o sɛbɛn kɔnɔ a ma sɛbɛn ko Nama bɛ ci ka taa Ala ka cɛ bara walisa k'a kɛnɛya dɛ. Mais le verset 6 dit, Nka verset 6 b'a fɔ an ye ko il porta au roi d'Israël la lettre où il Seben- était dit, sɛbɛn min cira ka taa di Israɛl masakɛ ma o ko quand cette lettre te sera parvenue, ni nin sɛbɛn sera i ma tuma min na tu sauras que je t'envoie Naaman mon serviteur afin que tu le guérisses de sa lèpre. i n'a dɔn ko ne ye ne ka baaraden Nama ci i ma walisa i ka ka kunna kɛnɛya. C'est pas le roi qui devait le guérir. O masakɛ tun man kan ka Nama kɛnɛya. C'est pour cela que il voit à travers cette lettre une manière encore de venir l'envahir. O de kosɔn Israɛl masakɛ ye nin sɛbɛn in jate k'a fɔ kɛlɛtigɛ sɛbɛn de don. S'il avait mis la mention, envoie-le vers l'homme de Dieu qui est chez toi, ça allait résoudre beaucoup de problèmes chez le roi. N'a sɛbɛnlen kun don nin sɛbɛn in kɔnɔ k'a fɔ a ci ka taa Ala ka cɛ ma walisa k'a kɛnɛya a dɔrɔn gɛlɛya kun tɛna ye a ko la. En d'autres termes, je comprends à travers cette lettre que si nous avons besoin de quelque chose, que nous ne nous trompons pas de là où nous devons nous adresser. Fɔ cogo wɛrɛ la ka kɛɲɛ ni nin sɛbɛn ye n bɛ min faamuya o ye nin ye k'a fɔ ni an mago bɛ fɛn dɔ la an kana fili ayiwa an ka ɲinili kɛ yɔrɔ ma. Après avoir lu la lettre, Lettre kalala tuma le min roi déchire ses vêtements, tuma min na Israɛl masakɛ ye sɛbɛn kala a y'a ka finiw fara une manière de montrer son impuissance walisa k'a jira k'a fɔ se tɛ ale ye et dire comme il veut encore venir m'attaquer. ani k'a fɔ a filɛ nin ye siri masakɛ b'a fɛ ka na ne kɛlɛ tuguni Comment est-ce que je peux guérir un lépreux? ne bɛ se ka kunnatɔ kɛnɛya cogo di. À cette nouvelle, O kunnafoniya selen Élisée, l'homme de Dieu, envoie quelqu'un chercher Naaman. Élisée ale min ye Ala ka cɛ ye ale ye mɔgɔ dɔ ci ka na Nama kunbɛn. Pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Munna i y'i ka finiw fara. Dit Élisée. Élisée y'o fɔ. Laisse-le venir à moi A to Nama ka na ne ma. et il saura qu'il y a un prophète en Israël. O la a n'a dɔn ko kira bɛ Israël la. Il saura qu'il y a un serviteur de Dieu ici. A n'a dɔn ko Ala ɲɛnama ka baarakɛla dɔ bɛ Il yan. saura que le Dieu créateur intervient à travers moi. A n'a dɔn ko Ala daba Ala bɛ baaraw kɛ ne fɛ. Et il y aura une solution à son problème. Ayiwa gɛlɛya min bɛ a kan o fura na sɔrɔ. Les versets 8 à 11, Verset 8 ka se 11 ma. Naaman va chez Élisée. Nama sera Élisée bara. Mais il y a un problème. Nka gɛlɛya dɔ bɛ yen dɛ. Le problème, c'est quoi? O gɛlɛya ye jumɛn ye? C'est que Naaman a en tête la manière dont il doit être guéri. Sabula o gɛlɛya filɛ nin ye a bɛ Nama kunkolo la ale ka kan ka kɛnɛya cogo min na coyi. Ben, Nka il n'a pas laissé les soins à l'homme de Dieu de faire ce que Dieu allait lui dicter. ale nka Nama ma to Ala ka cɛ ma i ko Ala ka cɛ b'a fɛ ka kɛ cogo min na dɛ. C'est pour cela que le prophète même ne sort pas. O de la hali Ala ka cɛ kira Élisée yɛrɛ ma bɔ. Il envoie quelqu'un dire à Naaman,
aye mogo dɔ ci nama ma. Le fleuve Jourdain est ici. A fɔ ko ayiwa Jourdain ba filɛ yan Va te fɛ. plonger 7 fois dans le Jourdain Taa i jigi o jukɔrɔ o baji jukɔrɔ siɲɛ 7. et ton problème sera O terminé. mana kɛ i ka gɛlɛya na ban pewu. Nama ne comprend rien. Nama ma foyi faamuya. Il se révolte. A dimina. Il veut même retourner chez lui. A b'a fɛ ka kɔsegi so yɛrɛ. Parce que dit-il qu'il y a des fleuves plus puissants que le fleuve de Jourdain. Sabula a ko ayiwa bajiw bɛ siri minnu ka bon ni ayiwa Jourdain baji ye. Sa maladie n'a rien à voir avec de l'eau. Donc ale ka bana ni jiko dilanlen tɛ Il ɲɔgɔn pense na. qu'il allait seulement mettre sa main sur la partie malade Ale tun bɛ miiri ko ayiwa kira na a bolo fini fana ale ka kunna yɔrɔw la. et il a guéri. O de la sa ale na kɛnɛya. Heureusement qu'il a des bons conseillers. Nga a yina ye k'a fɔ ladiba sɛbɛnw bɛ a bolo. Mes chers amis, nous avons besoin chacun de bons conseillers. Ne balimatɛriw an bɛɛ kelen kelen mago bɛ ladiba sɛbɛnw la. Des hommes et des femmes qui peuvent nous venir au secours Cɛw ani musow minnu bɛ se k'an dɛmɛ. quand nous commençons à déraisonner, Maa min na ni an hakili b'a la ka quand tiɲɛ. nous commençons à nous révolter, Maa min na n'an b'a la ka dusu an dusu b'a la ka tiɲɛ. quand le cœur commence à sauter comme il ne peut plus tenir dans la poitrine. Maa min na n'an dusu b'a la ka panpan i ko a tɛ se ka ku an disi yɛrɛ kɔnɔ On bilen. a besoin d'hommes et de femmes qui peuvent nous apaiser O waati la an mago bɛ cɛ ani muso la minnu bɛ se ka an mada et nous faire réfléchir. ka an dɛmɛ ka se ka miiri. C'est ainsi qu'on a fait comprendre à Nama. Ɔ nama de dɛmɛna o cogo la ten. Il t'a pas demandé quelque chose de compliqué. Kira ma fɛn gɛlɛma wɛrɛ ɲini i fɛ dɛ. Il s'agissait seulement d'aller te plonger et on verra. Ko i ka taa i jigi ji jukɔrɔ dɔrɔn o kɔ an n'a kɔtɔ ye. Nama est un homme qui sait aussi écouter. Nama ye cɛ ye min bɛ sɔn ani min bɛ lamani si dɔn. Parce qu'on a aussi des gens qui ne peuvent pas écouter Sabula mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu tɛ se u tɛ sɔn ka tɔw lamɛn. et ne tirent pas leçon des conseils des autres. Ani tɔw ka ladiliw fɛ kalan minnu bɛ olu la u tɛ olu sɔrɔ. C'est pour cela qu'ils ont toujours des problèmes. Ka da o de kan u ka gɛlɛyaw ka ca kuma bɛɛ. Nama revient sur ses pas. Nama kɔsegira. Si vous avez suivi la lecture du 14, verset 14 à 15, Verset 14 ka se 15 ma. il est dit qu'il est descendu dans l'eau, Nama kɔsegira an taara i jigi ji se jukɔrɔ. plongea 7 fois dans le Jourdain, Ka i jigi ji jukɔrɔ Jourdain selon baji la la parole de siɲɛ l'homme 7. de Dieu, I ko Ala ka cɛ et tiɲɛ fɔ sa cogo min. chair redevint comme la chair d'un jeune O enfant, kɛlen a farisogo kɛra i ko denmisɛnnin farisogo. et il fut pur. Ani a kɛnɛyara 7 ka fois. saniya. Siɲɛ 7. Rappelez-vous aussi qu'on a raconté une histoire en parlant de Jéricho. A y'a hakili jigin na k'a fɔ ko kɛlen dɔ fana kofɔla Siriko ko kan. 7 jours faire un tour, Ko tile 7 aw ka dugu lamini siɲɛ 1. 6 jours un tour, pardon, Ayiwa ka dugu lamini siɲɛ 1 tile 6 kɔnɔ. et le 7e jour tourner 7 fois Ani tile 7 ka dugu lamini siɲɛ et 7. crier, O kɔ aw ka pɛrɛn. et les murailles tombent. O kɛlen kokow na bi. Donc, ici encore 7 fois. Yan siɲɛ 7 tuguni Nama kɔfɔra. sort, il ne revient pas, il s'en revient pas, Siɲɛ 7 nama bɔla ji la il a est dabali banna. carrément guéri. A sɛbɛkɔrɔ kɛnɛyara kosɛbɛ. Il retourne dans l'homme de Dieu. A ko sigira Ala ka cɛba ma. Et voyez ce qu'il dit, Ani a selen ye min fɔ o filɛ nin ye. le verset 15. Verset 10 ani Vers 5. la fin, A laban na. voici, je reconnais qu'il n'y a point de Dieu sur la terre si ce n'est Israël, le Dieu d'Israël. A ko ne y'a dɔn sisan ko Ala wɛrɛ si tɛ dugukolo kan ni Israël ka Ala tɛ. Et maintenant, accepte, je te prie, un présent de la part de ton serviteur. Ayiwa sisan i ka sɔn ka bonyani fɛn dɔw minɛ ayiwa i ka baaraden bolo. Israël n'accepte, Élisée n'accepte pas ce présent. Élisée ma sɔn ayiwa nama ka bonyani fɛnw na dɛ. Là aussi, on a une leçon. Kalan dɔ fana bɛ yen. Dieu a donné à l'homme de Dieu de faire ce travail Ala ka cɛba ye nin wale min kɛ Ala de y'a di a ma. et en retour, il n'a pas besoin de présent. Ɔ kɔmasegi la a mago tɛ nilifɛn minɛni la o ko la. Aujourd'hui, beaucoup de gens font des choses au nom de Dieu Bi mɔgɔ caman bɛ ko caman kɛ Ala tɔgɔ la. et profitent de ce nom et de ce don pour s'enrichir. Ɔ olu b'o o kɛ o yɛrɛ o fɛntigiya sababu de ye. C'est pour cela que dans le Nouveau Testament, il est dit, O de kosɔn lahidu kura kɔnɔ a sɛbɛnlen don ko vous avez reçu gratuitement, aw y'a sɔrɔ gansan donnez gratuitement. a y'a di gansan.
Et il était venu avec beaucoup de présents. Aywa nama kunana ni boyalima fin chama de. Le verset 5 dit Verset 5 b'a foko qu'il avait amené beaucoup de choses. ko akunana ni fin chama nye. 10 talents d'or, Aywa d'argent. 10 talents d'argent. akunana ni warije wa bisabaye. 6000 cycles d'or. Ani sanu wa saba. Et 10 vêtements de rechange Ani glokitan. que Élisée n'a pas accepté. O ben nananga Élisée ma son kan dengele mine. Parce que ce qui était essentiel, Sabula min nafa de tungabo. c'est le travail qu'il devait faire au nom de Dieu et pour Dieu. O tiye bara min tunkan ka ke ala togola ani ala yɛrɛ de kosɔn. Afin que Nama comprenne Walisa namaka afamu que l'Éternel est le seul vrai Dieu. ko mati ala kelen pe de ye ala sɛbɛman lakika ye. Et l'Éternel ici, c'est Yahweh. O n'a bi fɔ matigi ala o ye Yahweh de ko ye. Parmi tout ce qu'on appelle Dieu, Fɛn o fɛn bɛ wele ko alaw. c'est Yahweh qui est le vrai. Ayiwa Yahweh ale de ye sɛbɛman ye. Et c'est lui qui guérit. Donc o de bɛ kɛnɛyali kɛ. Ce dont nous avons tous besoin aujourd'hui, An bɛɛ kelen kelen mago bɛ min na bi. c'est l'apport de Dieu dans nos vies. O ye ala bɛ min kɛ ka jɔyɔrɔ min di an bɛɛ ma an ka ɲɛnamaya Et kɔnɔ. si le Seigneur, dans sa grâce, nous accorde des dons, Ni matigi ye ayiwa nilifɛnw di an ma a ka nɛɛma kɔnɔna na. mettons cela au service de nos frères et de nos sœurs, An ka o nilifɛnw bila baara la an balimakɛw ni balimamusow ye. afin qu'ils soient aussi enrichis. Walisa olu fana ka fɛntigiya. Aujourd'hui, le Seigneur a donné beaucoup de dons. Bi matigi ye nilifɛn caman di. Et il revient à chaque enfant de Dieu Ani a bɛ ala den bɛɛ kelen kelen ma sisan. de remettre ce don au service de son église, Ayiwa ka o nilifɛn bila baara la a ka egilisi kɔnɔ. afin que les frères et les sœurs puissent bénéficier de cela. Walisa balimakɛw ni balimamusow ka o nilifɛn nafa sɔrɔ. L'Éternel est le seul vrai Dieu. Matigi ala ye ala sɛbɛman lakika ye. Quel est le don que le Seigneur t'a donné? Matigi ye nilifɛn jumɛn d'i ma de? Comment est-ce que tu es en train de le mettre en I pratique? b'a la ka o bila baara la cogo di? En terminant, Walisa ka nin kuma kuncɛ. j'ai une anecdote, A y'a to n ka nin kɛ kelen dɔ fɔ aw comme ye. j'ai toujours dit. I n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ cogo min. Un monsieur avait un problème. Ayiwa gɛlɛya tun bɛ cɛ dɔ kan. Les analyses ont montré qu'il avait des vers dans son ventre. Ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ tumu de tun bɛ a kɔnɔ. On a voulu lui donner des comprimés pour tuer ces vers. Ayiwa u ko u bɛ furakisɛw di a ma walisa ka o tumuw faga a kɔnɔ. Il dit que le médecin n'a pas encore compris. A ko dɔgɔtɔrɔkɛ e m'a faamuya halisa. Il faut un sérum pour que lui soit guéri. Ale mago bɛ sɛrɔmu de la walisa ka kɛnɛya. Le médecin a secoué sa tête, Dɔgɔtɔrɔ y'a kunkolo firifiri. lui a donné le médicament qu'il fallait. Ayiwa ani fura min tun ka kan dɔgɔtɔrɔ y'o di a ma. Mais pour apaiser son esprit, Nka walisa ka banabaatɔ in yɛrɛ hakili sigi sa. lui a fait un sérum qui ne lui portait pas préjudice. Ayiwa a ye sɛrɔmu dɔ k'a la nka sɛrɔmu min tun tɛ dankari kɛ a la. Et il a été guéri. O cogo la a kɛnɛyara. Dieu sait ce dont nous avons besoin. An mago bɛ min na ala bɛ o dɔn. Laissons-lui faire An ka ko to ala ma. et acceptons ce qu'il nous donne. Ani a bɛ min di an ma ka sɔn o ma. Parce que nous n'avons pas notre volonté à dicter à Dieu, Sabula a man kan cogo si la an ka an sago digi ala kan. mais nous avons à accomplir la volonté de Dieu. Nka an ka kɛta ye ka ala sago dafa dɔrɔn ye. Que le Seigneur vous bénisse. Matigi ka dubaw bɛɛ ye. Prions avec Josué. An k'a ladeli. An matigi ala an bɛ i fo ka i tanu kosɛbɛ i ka nɛɛma damadɔnbali kosɔn. Matigi a diyara i ye ka an dɛmɛ bi ka nin kuma barikaman sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ i kelen ye ala sɛbɛman lakika ye e ɲɔgɔn tɛ batofɛnw si cɛ ma i ye ala sɛbɛyaw bɛɛ tigi ye i ye ala kantigi ye i ye ala hinɛtigi ye i ye ala makari tigi ye e de bɛ ban ko la n'o tɛ i tɛ dɛsɛ ko la o de kosɔn bi wula fɛ an bɛ barika da i ye ka i fo nin kuma kosɔn k'a deli fɛ matigi i ka an bɛɛ kelen kelen dɛmɛ ka dɔ fara e dɔnniya kan an kɔnɔ don o don ka an dɛmɛ ka an ka danaya kɔgɔ i la matigi walisa an bɛ taama min na matigi ni dugukolo kan ala senuma an ni minnu bɛ sigiɲɔgɔnya la an ni minnu bɛ baara ɲɔgɔnya la an ni minnu bɛ taama ɲɔgɔnya la olu bɛɛ ka e ala dɔn matigi an taama cogo an kuma cogo ani an kɛtaw fɛ an kɛ e sɛrɛ sɛbɛw ye matigi an ka sigidaw kɔnɔ
Anke e sere sebe ye matini jamana kono. Bonya da itoko kan. An bɛɛ kelen-kelen banba i la. An ka kɛ sere sɛbɛ kantigiw ye fo a laban. An bɛ i fo ka i tanu. K'an jigi bɛɛ da i kan. K'an ka egilisidenw bɛɛ kalifa i ma. I ka nɛɛma n'i ka duba ka bɛɛ labɔ. I ka an bɛɛ kɛ i sere sɛbɛ banbale barikamaw ye. An ye nin deli kɛ an matigi Yesu Krista de tɔgɔ la. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, An matigi Yesu Krista ka nɛɛma, l'amour de Jésus-Christ Yesu Krista ka kanuya, et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. ani ni sɛnu ka jɛɲɔgɔnya ka kɛ aw bɛɛ fɛ. Amen. Amina. Bon dimanche. Ala ka kari diya an bɛɛ la.